fɔlɔ n'o ye nazara san ye décembre kalo kɔni o tile fɔlɔ o ye bi arabadonya de ye a don kibaru a bɛna daminɛ ni fɛn min ye faso jama n'o ye Mali faso jamakulu ye n'i y'a ta 100 o 100 bi 8 a ka ca ni tilancɛ kɔni jamanadenw b'o baara min kɛ o de ye cikɛ ye sabu Mali jateminɛ laban minnu kɛra kɔsa in na o de ye k'a fɔ n'i ye Mali faso jamakulu ta minnu ye sɛnɛkɛlaw ye olu caya fanga ka bon ka tɛmɛ jamana yɛrɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen kan wa Mali yɛrɛ jama n'i y'a ta 100 o 100 a dɔgɔyalen bi 7 ye nin bɛɛ sigilen bɛ togoda de la ni dun kɛra sigifɛn ye togoda la baara min fanga ka bon ye o ye sɛnɛkɛ de o sɛnɛkɛlaw u tɔgɔla faraɲɔgɔn kan bonba n'o ye chambre d'agriculture ye cikɛlaw tɔgɔla so a ɲɛmɔgɔya a tun kalifalen don nin cɛ in na n'o ye Bakatogola ye Bakatogola in a tun minɛna ntɛnɛn tɛmɛnen sɛbɛn o sɛbɛn b'an bolo kɔrɔ an ka bi arabadonya don kibaru kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen ye fɛn min fɔ o de ye k'a fɔ Bakatogola ntɛnɛn tɛmɛnen a ka kiri tun bɛ senna a ka kiri min n'o tun bɛ senna Bakatogola a tun nɔminɛlen don nɔminɛli kun min na k'a fɔ ko dalu tɛ a minɛli la kabini ntɛnɛn tɛmɛnen u ye Bakatogola labila ko a bɛ se ka taa a ka so a tun nɔminɛlen don faso fɛ a tun ka ko bɛ kiribulon min na o ye jamana kojugu u bɛ kiribulon min na n'o ye cour d'assises ye cour d'assises ye kiribulon min jamana kan sariya sɔsɔ wale jugubaw maa o maa ni kɛra o kɛbaa ye wala sigana kɛr'i ma k'a fɔ i y'o kɛbaa ye i ka ko ɲɛɲinin kɔfɛ a bɛ bila kiiritigɛla minnu ka bolo kan o kiribulon a bɛ fɔ de ma ko cour d'assises olu de y'a jira k'a fɔ Bakatogola a minɛli min kɛra ka taa n'a ye kaso la ko minɛkun dalu ma sɔrɔ a la kabini novembre kalo tile 23 tɛmɛnen Bakatogola tun minɛna ka fara mɔgɔ 11 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ bolola ka sabu kɛ nin fɛn kelen ye o nɔminɛkun tun ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ k'u bolo sera furuba nafolo ma n'o ye cikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye kɔɔri cikɛlaw ye u ka nafolo k'u y'a jogojuguya a nafolo kunnacɛni min kɛra a nafolo mugu taara fo miliyari 9 ko a nafolo ka ca n'o ye kiiri tigɛbaw u y'a ka ɲiningali min kɛ Bakatogola ye a jira k'a fɔ min dara ale la k'a fɔ k'a ye furuba nafolo kɔɔri cikɛlaw ka nafolo k'a ye a kunna tiɲɛ k'a y'a jogojuguya k'o ye jugu ngalon de ye ale ye tile kelen don kelen da kelen a bolo ma se cikɛlaw ka nafolo ma a yɛrɛ ko ten ko dalu b'ale bolo sabu nafolo minnu n'u kofɔra k'a fɔ ale y'u kunna tiɲɛ sɛbɛn b'ale bolo k'a fɔ dɔrɔmɛ 1 pigini ale bolo ma s'a ma wa k'a fɔ ko a ko ɲɛɲinina ni kɔnɔjɛya ye wa sabu minnu tun bɛ yen n'a ko sɛgɛsɛgɛli tun taara ka d'olu ma olu n'ale fɔ ale fɛ APK min na n'o ye cikɛlaw tɔgɔla bon so kɔnɔna ye u y'a ɲiningali min kɛ a ye sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen a tun ye bɛɛ lajɛlen bila u ka bolo kan k'a yira u la k'a fɔ ale ma se cikɛlaw ka nafolo ma n'o ye kɔɔri cikɛlaw ye o sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu u n'ale min kɛra n'ale ye sɛbɛn ninnu jiriw la n'u tun ye o sɛbɛn ninnu lajɛ ni kɔnɔjɛya ye hali dɔɔni u tun n'a dɔn k'a fɔ siga min taara k'a da kan ko siga tɛ tiɲɛ nka o sɛbɛn minnu n'olu tun bɛ se k'ale lajɛya nin ko la sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu ma o sɛbɛn yɛrɛ jate yɛrɛ u kɔni ye a ko turu ta k'a d'ale kun ten gansan a yɛrɛ k'a fɔcogo la kiiritigɛbaw ye n'i y'a ye k'a fɔ ale ye nin kɔlɔlɔ ni nin kasoladon ninnu sɔrɔ ni a ko sɛgɛsɛgɛbaw n'u tun ye ale kan ɲininka ni kɔnɔjɛya ye dalu minnu b'ale bolo k'o dalu ninnu lajɛ nka u nakun tun tɛ o ye u nakun wɛrɛ tun tɛ o la ka kungo se ale ma o kungo o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo o cogo sa nin tun ye ninnu ka laɲini de ye wa maa minnu bilara ka na kungo se ale ma o tɛ maa wɛrɛ ka cidenw ye janfa min tigɛra k'o ɲɛsin ale ma o sabu jugu tɛ maa wɛrɛ ye ko Bubu Sise de don min tun ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye tuma min na Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga na a kɔlɔlɔ a sabu tɛ foyi ye o tun ye ale bila de a ka fɛn fɔ kɔɔri cikɛlaw ye minnu tɛ tiɲɛ ye i n'a fɔ nɔgɔ min bɛ don kɔɔri foro la tuma min na a tun fɔra kɔɔri cikɛlaw ye ko nɔgɔ bɛna d'u ma 2,000 ni 200 o kibaruya jɛnsɛnlen ale fɛ waati min ni kɔɔri cikɛlaw bɛɛ lajɛlen bɔra o kibaruya kalama tuma min na kɔɔri cikɛlaw ni sɔngɔ in fɔr'u ye n'o ye 2,000 ni 200 ye ko Bubu Sise ye ale Bakatogola wele k'a fɔ a ye k'a fɔ 2,000 ni 200 min tun kofɔra ko angɛrɛ bɔrɔ bɛ di o la ko o ma bɔ tuguni ko ka kɛ 3,000 ani 800 ye ka bɔ 2,000 ni 200 la ka taa 3,000 ani 800 na furancɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ musaka bɔ kɔɔri a nɔgɔ sɔngɔ yɛlɛnna ka se o hakɛ min ma Bubu Sise ye a fɔ ale jagoya ye k'a ka fɔ kɔɔri cikɛlaw ye k'a fɔ ko angɛrɛ bɔrɔ n'o ye nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ bila kɔɔri forow la ko a nana 3,000 ani 800 na Bakatogola ka fɔli la a ko Bubu Sise ma ko o tɛ se ka kɛ fiyewu ale kɔni tɛ se k'o fɔ kɔɔri cikɛlaw ye ale tɛna sɔn k'o fɔ wa ale tɛ se k'o fɔ
ale ni kɔɔri cikɛlaw kumanen kɔfɛ k'a fɔ angɛrɛ bɔrɔ ye 2,200 ye ka tila k'a fɔ ale da kelen na ko o sɔngɔ kelen yɛlɛnna 3,800 na kɔɔri cikɛlaw bɔlen angɛrɛ sɔngɔ kama kɔɔri cikɛlaw bɔlen angɛrɛ sɔngɔ a hakɛ kibaruyaw kalama k'a fɔ ko angɛrɛ bɔrɔ kelen 2,200 ye ale Bakaricogola da kelen ka tila k'a fɔ kɔɔri cikɛlaw ye ko o bɔrɔ kelen taara 3,800 na k'ale tɛna se k'o fɔ fiyewu ko sabu kɔɔri cikɛlaw bɛ a kibaruya kalama kama kabila ale y'o fɔ Bubu Sise sa a kɛra Bubu Sise karila ka kɛ ale kan ale ka kɔlɔlɔ n'a ka gɛlɛya sabu tɛ foyi ye hali ale ka kasoladenw k'a don kaso la k'a tɔɲɔ nin sugu in na ka nin lebu sugu ninnu ta k'a sɛgɛrɛ a sabu y'o dɔrɔn de a ko ale ka gɛlɛya in a sabu tɛ foyi ye fo janfa bɛnbɛnbɛn juguya o de taara k'ale sɛgɛrɛ o de y'ale se kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ bi o ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ale masurunyamɔgɔ minnu n'olu y'ale ka baarakɛlaw ye olu de donna janfa la ka nin ko in ta k'ale sɛgɛrɛ nin cogo la tan a tun fɔra k'a fɔ sefawari miliyari 13 ko de tun kan ka di kɔɔri cikɛlaw ma nka nafolo min labilara CMDT fɛ a waati sabu kɔɔri cikɛlaw kɔɔri mana feere ka ban kɔɔri tɔnɔ o sɔrɔlen kɔfɛ kɔlasegin nafolo dɔ kan ka di kɔɔri cikɛlaw ma n'a bɛ fɔ o ma ko ristourne CMDT yɛrɛ m'o wari tɔ o la segin tuguni koyi o wari min tun ko fɔra miliyari 1 ani miliyɔn 500 o tun b'o wari dilen tɔ jɛ min ma di olu ma sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kiritigɛbaw u y'a ko lajɛ ni jiɲɛma jɔlen waati min a nana ye k'a fɔ Bakaricogola nɔ tɛ nin ko la u ko a ka labila a ka taa a ka so Bakaricogola dun ye nin kuma in bɔgɔrɔ dɔn a ye nin kuma in sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn nka a waati a ma lamɛn mɔɔw fɛ cogo min an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ Bakaricogola tun ye mun de fɔ ani kɔɔri cikɛlaw u ka ko in kan a tun y'a sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a fɔ ko min bi fɔla ale ma k'o tɛ tiɲɛ o sariya ninnu filɛ nin min fɔ a fɔra ko ne minɛna ko resuruni don a ma fɔ ten ne de resuruni yɛrɛ in ɲɛna b'o f'i ɲɛna hali ne ka dugu ta ni n bɛ taa n'a resuruni ta n bɛ taa ɲamala de ni n taara ɲamala a bɛ fɔ ne ye président secrétaire ni ne ka addition min bɛ an taara resuruni complément ye parce que u b'a fɔ ko resuruni an taara comme resuruni ta bɛnniya la ou bien kafo la i la furuda ta bɛ bɛn CMDT de b'a sara o CMDT bɛ lettre ci bɛnniya ma bɛnniya bɛ wari ci sɛnɛkɛlaw ka compte la sɛnɛkɛlaw bɛ taa u ka wari ta ne yɛrɛ t'a ye jan ko k'a ta ne yɛrɛ bɛ taa an ta fɔ na dugu kɔnɔ n'o tɛ ne t'a ye o bɛ se ka to cogo di ni waribaw bɛ se minɛ bolo la non wari ninnu tɛ tɛmɛ bolo fɛ o papiyew dɔrɔn de don ne bɛ lettre ci par exemple ne ye misali ta ne ni Banté ye lettre min ci ka trop persi jɔ sara o bɛ yan o kɛnɛ ka ko o y'an ka ko ye dɛ mais janfa min ni y'an ka dɔn a sirila ɲɛnama ye ne ye nin k'a la de trop persi jɔ ne ni Banté de bɛ lettre ci o tuma banque b'a lajɛ premier ministre b'a ta signature fara banque yɛrɛ b'a cosigné ka sɔrɔ ka wari ci CMDT an nana fɔ sisan an ka protocole jɔ dilan walasa an ka bɔ nin jeu kɔnɔ parce que kɔɔri sɔngɔ sigi an bɛ fara la don min na an si tɛ bɛn hali ni mɔgɔ min ye terre kelen n'i bɛna la mobili kɔnɔ a tɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ mobili kɔnɔ e tɛ kuma o fɛ a ma kɛ kɛlɛ wa Banté a tun bɛ kɛ ten wa a tɛ kɛ donc protocole min dilanna an bɛnna kan an ka protocole kɛ sɛnɛkɛlaw aw k'a sen don 60 la CMDT a k'a ka musaka bɛɛ kɛ 40 la CMDT yɛrɛ tun ko k'o ka dɔn ko fo ka jɔ bɔ an ta la non jamana ko non n'i y'a mɛn CMDT sɛnɛkɛlaw de bɛ dɛ an nana tila fila ye c'est à dire 60 sɛnɛkɛlaw k'u ka musaka bɛɛ k'o rɔ kɛmɛ sara la 40 CMDT k'a ka musaka bɛɛ k'o rɔ est ce que y'a faamu o kɛmɛ sara la 40 60 an bɛnna kan donc 60 min bɛ di an cikɛlaw ma k'an kana sɔn sigi n'an ma suguba dɔn donc ni suguba ye dɔrɔmɛ 10 anw bɛ 9 fɔ cikɛla ɲɛna ni suguba ye 9 an b'a fɔ kɔɔri sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 8 ka yirisigi bɔ a la quoi donc ni kɔɔri sɔngɔ sigira sisan kɔɔri sɛnɛna kɔɔri feerela consultant jɔ bɛ ta consultant o tun bɛ primature yɛrɛ ka bolo kan parce que faɲɛnama aliyelen tun bɛ primature la donc primature ka bolo kan n'o ciden ye faɲɛnama kɔnɛ a tulo b'a la ala k'a sara a ye min kɛ cikɛla ɲɛ o ma consultant ma na jati bɔ n'a y'a sɔrɔ an ye dɔrɔmɛ 10 min fɔ cikɛla ɲɛna jati bɔlen kɔ o sɔrɔla o ma sɔrɔ an tɛ CMDT ka 40 ɲini ka kɛ o man ka wari don parce que ni kɔɔri ma sɛnɛ 40 tɛ o donc an ka wari de don a kɔrɔ tɛ an ka wari don kɛ mais ni kɔɔri ma sɛnɛ wari ko kuma bɛ fɔ wa n'i y'a mɛn an bɛ tɔnɔ tila n ko fɛn dɔ de bɛ a fɔra k'e wa fini feere e ma taa fini feere e bɛ tun sɔrɔ ni kɔɔri ma sɛnɛ kɔɔri ko kuma tɛ fɔ tɔnɔ ko kuma tɛ fɔ donc o 60 na ni tɔnɔ sɔrɔla kɛmɛ sara la fana sɔngɔ kɔfɛ o tilalen don 3 ye 45 o bɛ taa di cikɛla ma sɔngɔ dafa ye mɔgɔw b'a ko tɔnɔ tɛ o sɔngɔ dafa de don réseau yɛrɛ tɛ o bɛɛ ye mɔgɔw ka fɔ ye sɔngɔ dafa de don ni mɔgɔ min bɛ système kɔnɔ sɔngɔ dafa de don sɔngɔ dafa don k'a fɔ ko tɔnɔ don tɔnɔ tɛ parce que a fɔra e ye sɔngɔ jɔ sigi nin kɔnɔ fɔlɔ yanni sugu ka dɔn bi nana saya min na trop persi nana saya min na an bɛ wari sara CMDT a bɛ fɔ cogo di waati o tɛ bi wa donc jɔnni ni tɔnɔ dafa ye sɔngɔ dafa ye tɔnɔ tɛ donc o 45 o bɛ taa di sɛnɛkɛla ma 40 an bɛnna ka ko ka bilankɔrɔ kɛsu sigi
n'a b'a fɔ ma fond de sensibilisation o de ye bilankɔrɔ kɛsu de o bilankɔrɔ kɛsu ni wari sɔrɔla an yɛrɛ t'a ye an bɛ lettre sɛbɛn ni consultant ka baara banna k'a fɔ wari sɔrɔla a ko nin hakɛ o ye cikɛlaw ka kɔmasegin ye nin hakɛ parce que an ni CMT b'a bɛɛ kɛ en tant que ne président ye CMT président sigilen filɛ an ka technicien sigilen filɛ an kɛrɛfɛ donc papier bɛ dilan k'a ci ne fɛ lettre la CMT i bɛ disposition ta 45% o bɛ bɛn ni ma i k'a ci sɛnɛkɛlaw ma 40% an ka compte bɛ bimu la i k'a ci parce que hali bimu ta nin appel d'offre kɛla k'a fɔ bimu jumɛn bɛ se k'an ka wari mara bimu de ko 6%. Donc o ta cayara bɛɛ ta ye c'est pour que olu y'a sɔrɔ sinon an ka banque directe ye bɛnniya de parce que mɔgɔw dɔw b'a fɔ pour que an taara wari mara e ka bɛnniya cɛ non appel d'offre kɛra a dɔw ninnu ka offre jara ni bɛnniya donc c'est Fagana qui était le président de ces commissions et il a choisi le BIM donc 15% o ye fonctionnement de ne bɛ Cɛna Kulubali fo dɛ a tɛ yan bi mɛ cɛbakɔrɔ don donc n kun bɛ kuma yɔrɔ nɔ n bɛ kuma ta ye ni tɔnɔ sɔrɔla 45% o ye cikɛla ta ye 40% o ye fond de soutien ta ye 15% au réseau fonctionnement du réseau maintenant ne bɛ minɛ don min na ne bɛ minɛ don min na f'an ka tiɲɛ fɔ dɛ o de bɛ ko laban il y avait 2 milliards 410 286 357 millions dans notre coopérative million kɛmɛ naani ni tan ani ba kɛmɛ fila ni bi wɔɔrɔ ni wɔɔrɔ ani kɛmɛ saba ni bi duuru ani wolonwula fond de soutien kɔnɔ est-ce que y'a faamu k'a sɔrɔ ne ma minɛ n'i ye 2016 2017 ta o y'a sɔrɔ Moribo Kɔnɛ bɛ CMT la 3 milliards cula CMT la ye min ma sara Moribo Kɔnɛ a bɛ a ma sa a bɛ Mali la ministre yɛrɛ dɔ bɛ ni au titre de la campagne 2017 2018 o y'a sɔrɔ Baba bɛ yen Baberte il y a 9 milliards 846 millions 118 348 milliards min ma saba Baberte a ma sa a bɛ Mali la o tora CMT la ka Baberte campagne 2018-2019, il y avait 6 milliards 914 824 576 millions Mimassa. Et le total, ça fait 19 milliards 760 942 924 plus les 2 milliards qui étaient sur le fonds de soutien. Et ça fait un total 22 milliards. Donc, nous avons 18 milliards d'Una. Au Duna, on a fait ça. Ne compte parce que ne minɛna k'a sɔrɔ ne ka juru min bɛ CMT la o papier bɛ ne bolo o papier bɛ CMT yɛrɛ bolo ne minɛna k'a sɔrɔ wari min bɛ compte la ne b'o dɔn n'i ye fond de soutien tableau ta ne ma nin sɛbɛn o a bɛɛ récapitulable bɛ yan ta ta daminɛna fɔ bi wari min donna kɔnɔ min bɔra kɔnɔ min jira cikɛla ma mais an kana jamana ko kɛ k'a fɔ n'an ka cɛrisa tɔgɔ la nɔgɔ dɔrɔn c'est ça qui n'est pas bon dans un pays wa dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ bɔ fond de soutien kɔnɔ anw de bɛ lettre sɛbɛn par exemple fond de soutien ye mun de parce que mɔgɔw t'a faamu o an y'a fɔ ko an bɛ sɛnɛkɛla bɛɛ sara 50 ta sara i daminɛna a fɔra ko mɔgɔ 5 bɛ wari t'o bɔ an min y'o fɔ cikɛla ɲɛna ka ban an bɛ se k'a fɔ cikɛla ma kɔɔri sɔngɔ sigira na a ma se an k'a segin yan n'i y'o fɔ sɛnɛkɛla ma i bɛ se yan o tuma an lettre bɛ ci an ma CMT fɛ ayiwa a tun ye kɔɔri sɔngɔ sigi nin hakɛ la parce que l'interproduction qui fait le coton au lieu de kɔɔri sɔngɔ sigi au lieu de nɔgɔ sɔngɔ sigi l'interproduction du coton c'est pas la CMT c'est pas les producteurs c'est l'interproduction qui fait le prix du coton et le prix le fonds de soutien interproduction et CMT ni sɛnɛkɛlaw faralen ɲɔgɔn kan c'est-à-dire à la phase de la privatisation n'a fɔra ko a CMT feere ni dernier ji la an sɛnɛkɛlaw banna a fɔra bon n'a banna a ka jɛ ka kɛ kulu kelen a ka filière nin gérer ɲɔgɔn fɛ kɔɔri filière a ka jɛ ka filière nin gérer ɲɔgɔn fɛ fɛn kana kɛ bala sɛnɛkɛla la fɛn kana kɛ bala CMT la c'est comme ça que c'est venu et c'est l'interproduction qui est engagée à tout ça donc ni nin bɛ yen nin ma sara n'a fɔra ko nin dunna jɔn de y'a dun miliyɔn 22 nin n'a fɔra ko dunna a dunna ka ne to kaso la yɔrɔ kɔnɔ a ma dunna ɲɛna ne bɛ se ka to kaso la ka wari bɔ compte la et puis wari tɛ se ka bɔ compte la ten dɛ juridiquement compte wari ma kɛ bon ne b'a signé ne ka trésorier b'a signé banque a tɛ kɛ ten bɛɛ dun yan après a bɛ bila banque la ministre des finances b'a signé banque yɛrɛ b'a signé ka sɔrɔ ka wari ci CMT ma o bɛ se ka bɔ ten e ma se ka y'a faamu c'est à dire mɔgɔ 10 jɔlen bɛ o kan ka sara mɔgɔ 5 sarala ka ban mɔgɔ 5 wari dɛsɛra CMT dun ye wari sarala ye wari bɛ ci ɲɔgɔn ma wari ne tɛ wari ye o de papier dɔrɔn de n tɛ wari ye nin si la ni consultation kɛla ka na fɔ ressource min sɔrɔla bon a tilalen 40 ye 100 sara la 40 ye CMT ta bɛɛ bɛnni ma n da tɛ don o taw ye a tilalen 100 sara la 60 la aw ta bɛɛ bɛnni ma comme yɛrɛ gili bɛ yen ka ban 45% o bɛ taa cikɛla ma 40% o bɛ taa fond de soutien kɔnɔ 15% fonction o b'o tableau kɛ n'u y'o tableau kɛ a bɛ bɛn chiffre min ma o b'o kɛ ne b'a signé o yɔrɔ sɔrɔ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ consultant bɛ ka rapport k'an bɛɛ ɲɛna o tubabu de don a bɛ n'i sigi tableau la a b'a k'an bɛɛ ɲɛna après l'adaptation peut-être waati dɔw ni virgule bɛ c'est-à-dire ni tama bɛ cikɛlaw ta kan a ma dafa a tɛ dɔrɔmɛ 1 bɔ an bɛ jɔ ta fond de soutien kɔnɔ k'a dafa parce que tama tila man di cikɛla la o n'i y'a bila a wa dɔrɔn a bɛ tunu ni tama sera hakɛ jɔrɔ an b'a fɔ bon tama ko cikɛla t'o dɔn tama wɛrɛ ta k'a dafa pour que sɛnɛkɛla wari dafa le ka ɲɛ ni tama fana b'a kan k'a fɔ a tɛ se ka dafa an b'a fɔ bon an y'o ta an y'o fara fond de soutien kan ni tama yɛrɛ b'a la ni fɛn ma sɔrɔ parce que an ka fonctionnement ni fɛn ma sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ yanni wari ka don bon an ka nin hakɛ ta a k'o fara fonctionnement kan mɔgɔ kelen t'o kɛ o an bɛɛ b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o ko gɛlɛn jumɛn o ko gɛlɛn jumɛn mais ne minɛna k'a sɔrɔ 19 milliards o ma sara 2 milliards bɛ compte kɔnɔ o bɛ yen o ma bɔ ne yan et yan 22 milliards ne k'o bɛ yen ne fɔra ko ne yɛrɛ o dun ne b'o dun cogo di sa maliyɛnw an tɛ ɲɔgɔn ɲininka o la tiɲɛ ka gɛlɛn dɛ Bakari man ɲi an ye
o ye tiɲɛ eresur n'an bɛ nin min fɔ jɔn de y'a dilan ko ne ni tiɲɛna de ye nin dilan n'o tɛ depuis sɛnɛ bɛ yen sɛnɛkɛla tun bɛ eresur dɔn a bɛ tɔnɔ dɔn a bɛ fɔnde suɲɛ depuis sɛnɛkɛla bɛ yen u tun b'o dɔn wa ne min nana sigi a b'a kɛ galama ye tiɲɛ ko cogo non ne t'o mɔgɔ ye n bɛ n ka dignité dɔn c'est ko ne ma dignité o tɛ ne ka baara ye e min fɔ a fɔra ko ne minɛna ko eresuruni de a ma fɔ ten ne de eresuruni yɛrɛ ɲɛ la b'o f'i ɲɛna hali ne ka dugu ta ni n bɛ taa n ka eresuruni ta n bɛ taa ɲamala de ni n taara ɲamala a bɛ fɔ ne ye président ye secrétaire ni ne ka addition min bɛ yen an taara eresuruni complément ye parce que u b'a fɔ ko eresuruni an taara comme eresuruni ta kɛ bɛnniya la ou bien kafo la i la furuda ta bɛɛ bɛn CMDT de b'a sara o CMDT bɛ lɛtiri ci bɛnniya ma bɛnniya bɛ wari ci sɛnɛkɛlaw ka compte la sɛnɛkɛlaw bɛ taa u ka wari ta ne yɛrɛ t'a ye jan ko k'a ta ne yɛrɛ bɛ taa n ta fɔ n na dugu kɔnɔ n'o tɛ ne t'a ye o bɛ se ka to cogo di ni waribaw bɛ se minɛ bolo la non wari ninnu tɛ tɛmɛ bolo fɛ o papiyew dɔrɔn de don ne bɛ lɛtiri ci par exemple ne ye misali ta ne ni bante ye lɛtiri min ci ka trop persi jɔ sara o bɛ yan o kɛnɛ ka ko o y'an ka ko ye dɛ mais janfa min ni y'an ka dɔn a sirila ɲɛnama ye an balimaw aw ma Bakari Togola ka kuma mɛn a ko ale ɲɛ ma da nafolo kan kɔlasegin nafolo min tun kan ka di feere kɔfɛ hakili la a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ sisan nka nin tun y'a sɔrɔ a tun minɛla k'a labila fɔlɔ a ɲɛfɔli kɛ ka dunun ni balaw ta ka dɛsɛ kolokoto a minɛlen kɔfɛ sa kiri senfɛ min y'a ka surunadonbagaw ye olu fana ye ɲɛfɔli kɛ Bakari Togola yɛrɛ kiri in tɛmɛna tɛmɛ cogo min a ye min fɔ o filɛ nin ye damani ni bala ni dunun tara ka gosi ko waliya min kɛra hali bi anw bɛ ko waliya sɛmɛndiyali an bɛ k'o kɔnɔ mun na parce que an kɛlen bɛ ka min ye karisa i ye miliyari 9 ŋanamu kana kunna fɛ mais karisa e yɛrɛ k'a sɛmɛndiya k'a fɔ e ma miliyari 9 ŋanamu fɛn fana ma sɛmɛndiya k'a fɔ e ye miliyari 9 de ŋanamu o ma jira an na hali bi o preuve tɛ yen min b'a jira k'a fɔ 9 miliyari sabula mun a dabɔra miliyari 13 in min bilara CMDT sɛnɛkɛlaw ka bolo ka kɔɔrikolo sɛnɛnaw ka bolo kan o kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ halala wari de ye sabula tɔnɔ min sɔrɔla kɔɔri feerelen kɔfɛ o tɔnɔ bɛ tila CMDT ni a ka partenaire ninnu cɛ n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye min bɛ d'u ma o ye lajɛli de ye k'u encourager u ka taa sɛnɛko hali bi ka mɔgɔw sɔrɔ ka dusu don mɔgɔw la minnu bɛ se ka kɛ kɔɔri sɛnɛna ye pour que Mali ka kɔɔri sɛnɛ ka yiriwa o ye mun ye o ye formation bɔ formation fana ye mun ye parce que a b'a dɔn bi min na an b'a fɔ réchauffement climatique engrais kuraw bɛ ka ye baga kuraw bɛ ka ye fɛn kuraw bɛ ka ye sɛnɛkɛla dun ma former ninnu bɛɛ la donc a b'o wele de k'u former k'a fɔ nin baga bɛ don nin don waati la engrais in bɛ seri nin seri waati la ji kan ka don nin kɔrɔ nin waati na ainsi dɔw bɛɛ bɛ formation na o b'a to u ka sɛnɛ bɛ yiriwa sɔrɔ yiriwa o wari min dilen filɛ nin ko miliyari 13 in o miliyari 13 in ko miliyari 9 de y'o wari dajɛ k'u ma s'a seyɔrɔ la a ma s'a seyɔrɔ la mɔgɔ ma sɔrɔ sɛnɛkɛla ninnu si la k'a fɔ u ka hakɛ min kan ka d'u ma nin ko la o hakɛ u m'o sɔrɔ u si m'a fɔ olu ka formation ma kɛ u si m'a fɔ ressources min tun kan ka d'u ma o m'a sɔrɔ mɔgɔ si ma n'i filɛ. an balimaw a ye Bakari Togola ka surunadonbagaw a ye u lamɛn kunungo ka se bi sɔgɔmada in na ma Bakari Togola ko a labilara Bakari Togola dun a ye min kɛ kaso la a nɔminɛlen tun don kabini san 2013 o kɔsa fɛ san 2019 miliyari 9 ani miliyɔn 462 ko a ye nin wari in dun ka bɔ kɔɔri cikɛlaw olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba kɛsu la a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Bakari Togola yɛrɛ bolo nafolo min i n'a fɔ ɲɛfɔli kɛra cogo min miliyari 13 min n'o tun fɔra ka fɔ kɔɔri cikɛlaw u bi dege kɔɔri tɔnɔ bɔ siraw kɔɔri yɛrɛ cikɛ a fɛɛrɛ ani kɔɔri yɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se k'a to kɔɔri cikɛli ani kɔɔri baara bɛ se ka tɔnɔ se kɔɔri cikɛlaw ma Bakari Togola tun minɛna sɛpɛtanburu kalo san 2019 a minɛna min senfɛ k'u bɛ foroba nafolo yuruguyurugu kɛlɛli u bolodali min kɛra ko mɔgɔ dɔ de taara Bakari Togola ko fɔ Bakari Togola tun y'a yɛrɛ lafasa kiiritigɛlaw olu ɲɛkɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen a ko cikɛlaw si tɛ yen u ka tɔn si tɛ yen min na ni dama kasi k'a fɔ k'ale a ye dunkojuguya ta ka s'u ka nafolo ma aw yɛrɛ ye a ka surunadonba ka kuma mɛn sisan Bakari Togola tɛ mɔgɔ gansan ye sabu ale tun ye cikɛlaw tɔgɔla soba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali ale tun y'o ɲɛmɔgɔba ye Bakari Togola tun tɛ ɲɛmɔgɔya la ten gansan Bakari Togola yɛrɛ ɲɔgɔnna cikɛla a man ca Mali kɔnɔ Bakari Togola bɛ bɔ Sikaso mara de la Bakari Togola hectare min b'a bolo a bɛ ɲini ka hectare 7,000 hakɛ bɔ kibaruya minnu sɔrɔla
mɔgɔ minnu b'a bolo baara la ne yɛrɛ kɔni Jose Traoré taara Bakaricogola ka foro la maa minnu bɛ yen ani kunnafoniw ye fɛn min fɔ a bɛ mɔgɔ 10,000 Jeune Afrique a fɔra ka fɔ Bakaricogola tun ka surun politikimɔgɔw la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ye k'a ye k'a fɔ a ka sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta la waati k'a to fanga na Bakaricogola dun minɛna k'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta dun bɛ fanga na yala Bakaricogola ani cikɛlaw u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa tuma min na minɛna kɔɔri cikɛlaw u tun ye kangari gɛlɛn da jamana marabaaw ye ko n'u ma Bakaricogola bila k'a tun na gɛlɛya kosɛbɛ u tun y'o bɔli kɛ o waati Mali kɔɔri sɛnɛ jama mene e an ka ɲɛmɔgɔ ye k'inan sira kana tamake a fɔ jamana mara masa cɛlu ɲɛna k'an mako Bakaricogola ni an na mɔgɔ 2 min ye kaso la olu mɔgɔ 3 k'an mako se ni u ko jamalatigi sabali jamana marabaa de sɛbɛli an tɛ kɛlɛ rɔni fɛn min kɛ ye ni olu b'a a sago kogo la a saliya ye an na tɔ ni papier kɔnɔ ya kan nama ye se ɲɔgɔn ye badenya ni fadenya ni kelenya ka bɛɛ kɔrɔ ni an ma se faamu mais ni olu tɛ an ɲininka kan y'a ɲini n'u fɛ o di juma sini sibiri kari kan y'a ɲini n'u fɛ an mago ye an ka mɔgɔ fajiri da kɛ a bɛɛ co a ka so n'o tɛ karamɔgɔ tɛ dugu ma jɛ tɛnɛ ka se wutɛri ko kuma t'a rɔ ka dugu jɛ k'a sɔrɔ an ɲɛ tɛ Président Bakari ni a ka mɔgɔw la ko m'an ka mɛn wuli kɔɔri sɛnɛ mara rɔ an kan t'o ya dɛ minnu b'a an ci kana fɔ gɛlɛya ko di juma sini sibiri kari kan mako ye Président Bakari dɔ ani mɔgɔ 2 min fara an ye ala ko fɔ amalu kini amiri u b'a Bakari ta a bolo 2 ma ni ka wa don kaso la sɛnɛkɛlaw tɛ a fɔ konko u t'a fɔ konka ni y'a ye wa cɛ 2 wɛrɛ fara ala u ka ko a kɛsi ninnu ye an ye koyi sɛnɛkɛlaw ye koyi i ma sayi b'a dusukɔrɔ bɔ a tigi mɔrɔ filɛ n'o tɛ fɛn min ye dugu mɔ an ye datigi lu ya n'o tɛ cɛfarin lu an kɔ ka sa mɔgɔ bata ye mais an ye bana minɛ ye u ni u kɔnɔta cɛ mais u kɔnɔta waleli minɛbaa min fɔ an ɲɛna ye n'a don ye a dan bi juma sini sibiri kari tɛnɛ dugu jɛ a sɔrɔ an n'a ɲɛmɔgɔlu ye an sago ka nin fɔ Mali faamalu ɲɛna u delitɔ ye an kɛ Mali fa bɛɛ ci don kelen ani hinɛ Mali la ani hinɛ an yɛrɛ la marifa tɛ an bolo muru t'an bolo jende t'an bolo bereke t'an bolo ani ana daba kala ye an ye kɔɔri sɛnɛ la fɛn min na o ye da an k'a la wa kunkɔrɔ an ye n'o bila an siso kɔnɔ de an da an balimaw nin tun ye kɔɔri cikɛlaw u tun ye kanbɔli min kɛ u tun ye kangarida Mali marabaaw ye hali ni olu ka cɛsiri u ma se k'a to Bakaricogola bɔra kaso la Bakaricogola kiritigɛbaw kun y'a labila nka Rajal ni Bakaricogola ka ko in lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ n'o ye Bakaricogola sɔrɔ n'i y'a lajɛ ni jiɲɛma jɔlen ye ne kɔni tun tɛ kiritigɛyɔrɔ la nka sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min y'ale don kaso la o ye janfa de a fɔra k'a fɔ k'a ko min ye Bubu Sise ye o ko k'ale ka kɔɔri sɔngɔ k'a ka min fara o kan o bɛ ɲini ka 1,600 sabu kɔɔri a nɔgɔ tun bɔra ye 2,200 ko Bubu k'a fɔ a ye Bubu y'a fɔ ale ye k'a k'a kɛ 3,800 ye k'ale k'a fɔ cikɛlaw ye kabili Bakaricogola ba n'o de masa a Bakaricogola ka kɔlɔlɔ in bɛɛ lajɛlen wulili sabu bɛ nin ko ninnu de la nka nin ko in ɲɛɲiniba dɔw ko kabili Bakaricogola a farala politikimɔgɔw kan a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye o de ye ATT tun bɛ fanga na waati min o dun fana ye wajibi de ye o ni maa min bɛ fanga na don min n'i b'a fɛ e ye maa minnu ka ɲɛmaa ye u ka niyɔrɔ sɔrɔ jamanatigiw fɛ f'i k'a ta tuma dɔ la jamana marabaaw ka dabadaw ma nka ka bila politikimɔgɔw ɲɛ de sa ne yɛrɛ kɔni m'o yɔrɔnin faamu nka n'an ni Bakaricogola ye ɲɔgɔn ye diɲɛ don o don ɲininkali fɔlɔ min kɔni an b'a k'a la o ye yala tiɲɛ don a kɛra cikɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ye wa k'a to cikɛlaw n'o ye Mali cikɛlaw ka bonba ɲɛmɔgɔba ye k'a to ɲɛmɔgɔya la cikɛlaw fanga dɔnna kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ ka fanga yɛrɛ waati k'a fɔra k'a fɔ a farala politikimɔgɔw kan ne kɔni hakili la k'a fɔ don dɔ jamanajɛ dɔ senfɛ o y'a sɔrɔ Sumeli Bube Mayiga a tun bɛ premier ministeriya la a ye kuma dɔ fɔ kɔni senfɛ ne ko n ka jɔnkɛ in a da ye falakɔnɔ bin tigɛ politikima ninnu n'u b'u ka kow la i kana bila u ɲɛ nka i kana fara ka b'u la n'i bila l'u ɲɛ u b'a firi kan ne kɔni ye Bakaricogola ka gɛlɛya in bɛɛ kɛ nin de ye
a bilara politiki mɔgɔw ye ni kɔnɔnjɛya ye ka ATT lafasa u ka fanga bannen kɔfɛ ka fara IBK kan hali n'a y'a sɔrɔ ko wajibi dɔ kɛ sabu ni e kɔni ye jama cikɛ jama kuluba minnu ni olu ka cikɛ nafa ka bon n'o ye kɔɔri cikɛlaw ye ni maa o maa kɛra o ɲɛmɔgɔ ye jamana marabaaw kɔni b'i kɔ cu n'i ko i b'u kɛlɛ i t'a gado nka n'i bilal'u ɲɛ cogo dɔ la n'i ma farati u b'a firi i kan ne kɔni ye Bakari Togola ka gɛlɛya sabu bɛɛ de kɛ nin ko ye yala e y'a faamu cogo di i ye Bakari Togola ka kuma min fɔ nin ye a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan Bakari ye da don ko de la a da tun man ka don ko min na i ye sɛnɛkɛla de ye hali n'a y'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw fana kan ka kuma jamana kɔnɔ u ka kuluba n'o ye APK min ye Bakari de tun ye ɲɛmɔgɔba ye sɛnɛkɛlaw fana n'u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu u kan ka kuma faso kɔnɔ mais min ye politiki kuma ye politiki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ye ne hakili la k'a fɔ Bakari Togola komi tubabukan na a bɛ fɔ cogo min na il n'était pas mieux placé pour que k'i da don o ko la Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga ɲini wagati min na fanga tako filanan na ni mangoya fura tun bɛ di mɔgɔ ma k'i kɔ a la o tun ye Ibrahim Boubacar Keita ye ka d'a kan a ye mandat fɔlɔ min kɛ o mandat fɔlɔ in o ma bɛn jamanadenw ma mɔgɔw ye bɔli min kɛ k'a ka fanga bila Bakari Togola de nana jɔ Ibrahim Boubacar Keita ni jamanadenw cɛ ka kɛ jamanakuntigi kɔrɔ in ka sɔrɔnalidonbaga ye fo k'a kɛ minnu tun bɛ yen n'u tɛ fanga fɛ fanga sinaw Soumaïla Cissé Ala ka hinɛ la n'a jɛɲɔgɔnw Bakari Togola de tun bɛ olu kɛru ni kumakan girimanw ye fo k'a kɛ wagati min na Ibrahim Boubacar Keita nana se sɔrɔ n'a ye kumakan kelen fɔ ni kumakan in hali a digira jɔsɛriya tigilamɔgɔw la hali a digira kiri matarafabaw la min bɛ tali kɛ politikimɔgɔw la olu ta tɛ fɔ Bakari Togola ye mun fɔ a ko mankan min wulilen don ko kalafili man ɲɛ jamanaden fanba tun bɛ muruti la wagati min na k'u ma jɛ ni Ibrahim Boubacar Keita ka sigili ye jamana ɲɛmɔgɔya la Bakari Togola bɔra ka kuma dɔ fɔ a ko minnu bɔlen filɛ nin ye ko ka jɔnjɔni don u da jɔnjɔni ko n'o kɛra sa k'u b'u masuma jɔnjɔni don u da o kɔrɔ ye di o b'a yira k'a fɔ nafolo de bɛ yen jamana tɔgɔ la a nafolo bɛ ta k'a di mɔgɔw ma fu hali ni kuma fɔli Bakari Togola n bɛ se k'a fɔ a ye kunnaja min sɔrɔ a la kiri tun bɛ se ka enquête dayɛlɛ a ka nin kuma la o nafolo dɔɔni ta ka d'u ma jɔnjɔni min bɛ ta ka d'u ma a nafolo bɛ min nin ye Bakari Togola kɛtɔ ye ka nin fɔ i b'a sɔrɔ a b'a yɛrɛ dɔn de o de la Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga min ɲini deuxième tour la nafoloba de taara k'a fusuku jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ni mankutukɛlaw don dɔnkilidalaw avion bɛ ta ka d'u ma o de kɛra sababu ye malidenw tɔw dimina dɛ ni Bakari Togola ye nin kuma fɔ ni ko ye Bakari sɔrɔ o de la Bakari Togola ka nin ko in caman y'i sigi k'a lajɛ fo ka s'a bila wagati ma a tɛ k'a fɔ Bakari kanubagaw tɛ dɛ nka Bakari ye kuma min fɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Bakari ye kuma fɔ kuma min tun man ka bɔ a da a ye fili kɛ fili min n'o kɛra sababu ye k'a lase ko ma a ma se k'i yɛrɛ bɔ ko min na hali n'a y'a sɔrɔ kiri kun cɛra k'a fɔ a nɔ t'a la jɔsɛriya tigilamɔgɔw de y'a fɔ mais anw minnu ye kunnafonidilaw ye ni jɔsɛriya tigilamɔgɔw ye min fɔ an b'o de fɔ mais anw tɛ se k'an da don nin ko in na ka se yɔrɔ dɔ la ka d'a kan Bakari yɛrɛ a y'a dɛmɛ goya dɛ a y'a dɛmɛ goya o de la i m'a ye sɛnɛkɛlaw ye bɔli min kɛ Bakari minɛlen ka bɔ ka tagama Bamakɔ nk'olu fana tun ye kuma dɔ fɔ kumaba dɔ fɔ ko ni Bakari ma bila yanni tile 3 ko Mali sariya b'a y'a ɲɛ la boso ye kuma jugu ye dɛ o ye kuma juguba de ye o de la o sɛnɛkɛla minnu y'o fɔ a wagati sariya y'i sɔnni bɔ olu ka tɔn cira mɔgɔ t'a dɔn u taara yɔrɔ min na cɛkɔrɔba min yɛrɛ y'a kuma fɔ a wagati a ɲinina ka dɛsɛ a ma ye a wagati de kuluba dɔ fana nana sigi jamana kɔnɔ ni hakili b'a la ko plateforme soutien à la justice ni tɔnkulu caman b'a la anw yɛrɛ tun b'a la a ɲɛmɔgɔ y'a dɔ tun bɛ Mohamed Ali Bacili bolo ka sariya baarakɛlaw dɛmɛ a y'a sɔrɔ Mali Kulibali ale de tun ye kiri ni jɔsariya minisiri ye Kasoge min filɛ minisiriya la bi Kasoge de ye Bakari Togola nɔbɔ fɔlɔ ka d'a kan ale de tun ye pôle économique ɲɛmɔgɔ ye o Kasoge a ye kunnafonidilaw weleli dɔ kɛ a y'a fɔ a kɛnɛ kan dɛ ko ni Bakari Togola nɔ t'a la k'u b'a bila a bɛ fɔ fɛn min ma ko acharnement ko tɛ nin ko la nka sɛgɛsɛgɛli dɔ de bɛ sen na o sɛgɛsɛgɛli n'a banna don o don k'a fɔ Bakari nɔ tɛ ko la Bakari bɛ bila a bɛ taa ka denbaya la a bɛ se ka kɛ Kasoge y'o kuma min fɔ kunun o de sɛbɛntiyara bi. an balimaw anw ye fɛn min sɔrɔ Bakari Togola ka ko sɛgɛsɛgɛli la o tun ye nin ye jamana kiritigɛlaw olu ma politiki yanfan in lajɛ u ma fɛn wɛrɛ lajɛ u ye fɛn kelen min lajɛ o de ye yala a fɔra k'a ye nafolo min da dalu b'a la wa ni dalu ma sɔrɔ a la n'u y'a bila kaban Bakari ka taa ka so ne kɔni sinɛnkun don n terikɛ Bakari Togola e ni ne ka di kosɛbɛ i sen bɔ politikimɔgɔw sen na i sen bɔ politikimɔgɔw sen na dɛ nin kɔfɛ i b'u wulilen ka t'i nɔfɛ hali bi jama b'i nɔfɛ Bakari Togola ɲɔgɔn maa cɛ sirilen ka dɔgɔ cikɛlaw la dɛ cikɛlaw dɔrɔn tɛ malidenw na hali ni tuma dɔ la kuma dɔw bi fɔ jama kɔni n'i bilara jama ɲɛ wajibi fɛn bɛ f'i ma taa i ka so k'i lafiya bɔ
ni imura waati yɛrɛ sera i t'i labɛn an ka taa imura la n terikɛ i ka taa ala barika da o kɔfɛ n'u wulili nɔfɛ Bakari a kɛ tan Bakari a kɛ tan Bakari a kɛ tan ni ne yɛrɛ ye sira sɔrɔ ne bɛ taa ne b'i bilasira nin bɛɛ ye janfa de politikima ninnu n'u wulil'u ka ko la e min tɛ politikima ye i kana fara u kan dɛ u bɛ kumaw fɔ ni kegunya ye i b'a sɔrɔ u bɛ ka kuma nka bɔda 120 b'u bolo fan dɔ fɛ ne kɔni y'i kɔnɔnjɛya kama ka fɔ i bɛ k'u lafasaba ye n'u tɛ a bɛ tan u b'a dafiri da la ala k'an kisi o ma ala k'i kisi nin ɲɔgɔnna tɔɲɔ ni jugu ma e ɲɔgɔnna maa cɛsirilen k'i don kaso la nin cogo in na tan foyi ma si ma fo n'a kɛra politikimaw nɔfɛ taama ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw anw ye fɛn min sɔrɔ ka a lase aw ma don wɛrɛ Bakari ko in kibaruya tɔ bɛ cogo min na an bɛ dɔ wɛrɛ lase aw ma inshallah an balimaw ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen kan o kɛnɛ in kan o ka kɛ hakilina falen ye hakilina falen min n'o latigɛra don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu ni n'o ye Asimi Goyita ye ani jamana berebere tɔnw an ko politiki tɔn jamana ko latigɛli tɔn a bɛ fɔ minnu ma ko parti politikiw ntɛnɛn ndɛmɛnɛ olu tun welela sɔgɔmada fɛ Asimi Goyita fɛ u ka cidenw n'o ye politiki tɔnw ka cidenw caman tun bɛ kɛnɛ kan u yɛrɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita ka sigi maa kana don ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ a kɛnɛ in sigili a ma tɛmɛ lɛrɛ kelen a m'o bɔ yɛrɛ koyi jamana kuntigi kolonɛl Asimi Goyita a ye a lakuraya tuguni k'a laɲini minnu murutilen don minnu ma sɔn ka ye jamana ka foroba sigi in na n'a a sigikun ye ko ka Mali kura jujɔn Mali k'a labɛn n'o ye jamana yɛrɛ ko k'u labɛn cogo kura la a bɛ fɔ de ma nazarakan na ko refondation an ka kunungu don kibaru kɛnɛ kan ne tun y'a jiraw la ka fɔ hali ni kɛra sojɔla ye so kɔrɔ n'o jɔra ni ɲɛ b'a la ka fɔ so in pɛrɛn-pɛrɛnnen don a tɛna mɛn jɔlen n'a ma bin o ni b'a fɛ ka a ladilan cogo kura la a dabali fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye tuloma wɛrɛ tɛ se ka jɔ a kɔrɔ tuguni wala k'u pɛrɛn denkɛ ninnu k'olu gere o tɛ tuguni so in kɔni f'a ka ci de hali n'a ma ci hali n'a kɛra ci fɛn ye ka kura jɔ a nɔ na ni dun ko i bɛ so kura jɔ i b'a jɔ dugukolo min kan fɔlɔ f'i ka dugukolo in si dɔn fara don wa fala kɔnɔna don wa dugukolo in si ye fɛn min ye so tɛ jɔ f'a ka jɔ jɔlan kan a bɛ fɔ fɛn min ma ko fondation tubabu olu bɛ so jɔ u bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ hali anw yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan kɛ hali n'an ma buguw jɔ wala an m'an ka bilisow jɔ an bɛ dugukolo de lajɛ fɔlɔ ka dugukolo sin fo ka taa se kolo ma n'o ye fara ye n'a sera fara ma sa i b'a jɔli daminɛ k'o dancɛ ninnu Asimi ka laɲini ye o laɲini ninnu de ye fo ka se bi ma a ko n'i y'a ye k'a fɔ ale bɛ ninnu kan wele dalu kelen don koyi Mali in sera yɔrɔ la bi a tɛ jɔ fo ka maliden ŋaniya jɛlen bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka kuntilennaw ta kuntilenna minnu n'olu bɛna kɛ jamana joli sira kuraw yɛlɛma minnu bɛ se ka kɛ sabu ye faso in bɛ coro minnu na u bɛ gɛlɛya banbali ni kɔlɔlɔ banbali minnu na u bɛ se ka dilan cogo min nka a t'a fɛ o ka kɛ jamanaden dɔw kɔ jɛ ka fɔ o ye damu ye malidenw yɛrɛ dama u ka kɛ ni bɛn ye fasoko la kɔni faso in dun tɛ tunuma sigi a tɛ tunuma da waati feere ka fɔ ko ŋaniya wɛrɛ de b'ale la wa nin hakilina in ko ŋaniya wɛrɛ b'a kɔfɛ wa a ko ale ka laɲini ye fɛn min ye dɔrɔn o ye k'a fɔ jamana bi jɔ tɔn minnu fɛ dabali ni fɛɛrɛ minnu n'o b'o tɔn ninnu bolo bɛɛ ka i fɛla fɔ jamana kungo la gɛlɛya ni kɔlɔlɔ ni coro min ni faso b'a la bi n'o ye kana ni lakanako ye a n'a tɔ bɛɛ lajɛlen mari maca ɲininkalen n'ale adama tɔn ɲɛmɔgɔba ye ale ko ale y'a kɔlɔsi k'a fɔ Asimi ŋaniya jiyelen don adama y'a jira k'a fɔ k'olu n'a ye lajɛ in n'a don sera k'olu n'a ye a kɛnɛ kan nka da de ma don sa Asimi ninnu bɛna fanga bila don jumɛn waati jumɛn k'o dɔgɔda da ma don la jango jamanakuntigi sigi minnu n'olu ko fɔra kabini waati min u bɛ fanga ta u tun ye sariti ni dɔgɔdali minnu kɛ ka fɔ u bɛna jamanakuntigi kuraw sigi o de ɲɛfɔra nin kɛnɛ in a sigiba caman fɛ wa walawalali yɛrɛ ma kɛ yala furubasigi min bɛna kɛ a bɛna kɛ waati jumɛn
ni tuma dɔ la olu minnu ye politikitɔnw ye dɔw kɔni politikitɔn dɔw t'a fɛ ka y'a kɛnɛ ka fiyewu n'o tɛ a tun dɔgɔdalen don kalo min jɔra bi a tun dɔgɔdalen don o kalo de la nka u y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ka bila waati wɛrɛ la hali n'u waati ma kofɔ fɔlɔ politikitɔn minnu bɛ yen i n'a fɔ yɛlɛma olu tun bɛ a kɛnɛ kan u ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ o politikitɔn kɔnɔna na n'o ye hamidu dunbiya ye ale ko ko Asimu yɛrɛ k'i kwafa a ka nin ko in na k'o y'ale fɛla ye a ko mɔgɔ don mɔgɔ min a kɛra i n'a fɔ ale kɔnɔnjɛyalen don a labɛnnen don ani jama ka kuma ka sogo Choguel Kokala Mayiga ma ale ko ko Asimu ye nin hakilina minnu da a bɛ ka taa sira min fɛ k'o ye olu ka hakili ye nka olu yɛrɛ kɔni fɛ yɛlɛmaba ma don a ko la koyi ko sabu min ye dɔlatɛmɛ fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye a yɛrɛ k'a ka ko in minɛ ka kuma ni politikitɔnw ye k'o kɔni ye o ye fɛn ɲumanba ye k'o b'a ka ŋaniya jɛlenya de ko fɔ Hamidu Dunbiya ye nin fɔ ka hakili falen-falenw ɲɔgɔn yew kɛ tuma dɔ la a bɛ se k'a wolo ni ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka ka a ye k'a fɔ bi olu kɔni ye fɛn min kɔlɔsi yɛlɛmaba ma don kumaw na o min ye yɛlɛma ye fo ka se nin yɔrɔ in ma olu kɔni ma limaniya k'a fɔ ko in bɛ ka taa sira min fɛ k'olu n'a ye lajɛ in kɛnɛ kan olu ka fɔcogo la ko jamana in ye nin ɲɔgɔnna caman kɛ kumaɲɔgɔnya kɛnɛ min sigira a bɛ fɔ min ma ko dialogue inclusif ani conférence d'entente nationale Mali bana ye fɛn min ye k'a sugu dɔnnen don koyi Hamidu Dunbiya fɛ an kɔni ye fɛn min ɲini u fɛ u k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ka dɔgɔdali kɛ furancɛ fanga in a bɛna fori waati jumɛn nka ko ɲani jamanadenw bɛ forobasigi nin kɛ tuma dɔ la n'a tun sera ka f'u fɛ ka u ka dɔgɔdali kɛ ka fɔ u bɛna fanga in bila u bɛna jamanaden ninnu sugandi ka maakura sigi jamanakuntigiya la o tun ka pereperelatigɛ ka di yanni forobasigi in o bɛ kɛ waati min ye politikitɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Amadu Koyita ye n'ale PS yelenkura ale ɲininkalen ale ko ko falenni ma kɛ hakilinaw la koyi anw kɔni limaniyalen don ni fɛn min ye bi k'a fɔ ko jamanadenw ka forobasigi ko ni waati min ni jamana fanga kurasigi bi kɛ k'olu siri ɲɔgɔn na olu yɛrɛ kɔni fɛ o ye kunfɛ baara de ye jamanadenw ka forobasigi ani jamanadenw ka ɲɛma sugandi ninnu k'olu dulon ɲɔgɔn na o man ka dulon ɲɔgɔn na fiyewu an ka laɲini ye fɛn min ye o ye k'a fɔ furancɛ fanga in dɔlatɛmɛ fanga in bɛ se ka fori teliya la cogo min o de ye jamana kunnaja sira ye olu ko ko olu limaniyalen tɛ k'a fɔ ko olu n'a ye lajɛ in kɛnɛ kan sabu olu yɛrɛ kɔni fɛ u ma kɛ kun nafamaba ye ninnu b'a fɛ ka forobasigi min kɛ olu yɛrɛ kɔni limaniyalen tɛ k'a fɔ olu n'a ye lajɛ in kɛnɛ kan sabu olu fɛ kɛkunba tɛ a la ni ɲɔgɔnna si caman kɛra san laban in kɔnɔna na hali furancɛ fanga in jujɔn waati ko a ɲɔgɔnna si dɔw kɛra an tɛ ale yɛrɛ lamɛn n'o ye Amadu Koyita ye wele bilana ma an nana bonya kɔnɔ an nana karama kɔnɔna na ɲɔgɔn y'o senfɛ ministre de refondation ale ye kuma ta kɔfɛ kuma kuncɛla ni jamana ɲɛmɔgɔ ka kuma ye n'o ye transition ɲɛmɔgɔ ye a y'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnna politique ɲɛmɔgɔw an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka cadre ɲuman créer cogo min na pour que ɲɔgɔn ye ba min bolo dalen don gouvernement fɛ n'o ye assise nationale de la refondation k'a b'a ɲini maliden bɛɛ ka taa participer a la a b'a ɲini fana parti politigiw olu minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ démocratie sunsunni na olu minnu bɛ yen nɔ ka baara tɛ foyi ye pour que u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bɛ wuli cogo min na o assise tɛ se ka kɛ parce que jamana bɛ yɔrɔ dɔ ye maa kelen tɛ se président kelen tɛ se gouvernement kelen tɛ se parti fana kelen tɛ se bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya m'an ka jamana kɔnɔ kan an ka jamana ye sikafɔ jamana de an ka jamana ye koto ɲɔgɔnna jamana de an ka jamana ye bɛnkan jamana de an y'a fɔ an ka memorandum kɔnɔna na k'a fɔ assise bɛ hakilina min b'a la hakilina ɲuman don mais anw fɛ an bɛ waati min kɔnɔna na bi ɲɔgɔn ye caman kɛra an y'a fɔ dialogue national inclusif o kɛra événement wɛrɛ kɛlen 18 août concertation kɛra nka diɲɛlatigɛ la tant k'i bɛ balo sikafɔ i tɛ se k'a fɔ ko bɛ ban donc mais an ka laɲini ye min dɔrɔn assise min n'a kuma fɔra an y'a ɲini fana an ye bata kɛ k'a fɔ ko waati min bɛ an bɛ waati min kɔnɔna na an kuma da la k'a nafa ka bon kosɛbɛ mais bɛɛ ni hakilina don gouvernement y'a jira n na ne président de la transition y'a jira n na k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali basigi la a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ pour que an bɛ se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan cogo min na min b'a to an donna gɛlɛya min kɔnɔ ni san damadɔnin kɔnɔ an bɛ se ka kisi o tɔɔrɔ ma cogo min na
donc ala sɔnna ma cadre d'échange an t'an bɛ réunion kɛ an ye min fana ɲini fana an ka laɲini belebeleba dɔ bɛ yen nɔ n'o ye mun ye assise ni transition kuncɛli ye o kana don ɲɔgɔn na transition an bɛnna délai kan n'o ye a bɛ kɛ waati min kɔnɔ kalo 18 a ka jan a man jan mais anw de bɛnna kan an bɛnna kan fana an kelen tɛ o yala kɔnɔnatigɛ la maa si kelen tɛ se bi an bɛ sous région fan kɔnɔna na min ye CEDEAO ye an n'olu fana bɛnn'o kan an ni diɲɛ bɛnna kan k'a fɔ k'an bɛ transition kɛ kalo 18 kɔnɔna na an bɛ kalo 15 la kalo 3 de tora donc a ka kan gouvernement ni parti politique ka sigi ka kuma n'an sigira ka kuma kalo 15 min kɛra mun de kɛra mun de tora gɛlɛya jumɛn bɛ yen nɔ kalo 3 min tora an ye layidu min fɔ an bɛ se k'a timɛ wa n'an bɛ se tibarikala ni gɛlɛya b'a la fana an bɛ bɛn n'an bɛnn'o kan en ce moment an bɛ se ka feuille de route n'o ye daga taamasen kura k'o ta o bɛ kɛ malidenw ka taamasen kura ye o tɛ kɛ gouvernement dɔrɔn ka taamasen kura ye o tɛ kɛ président civil dɔrɔn ka taamasen kura ye mais malidenw bɛɛ pour que an ni communauté nationale furugu ma ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban cogo min na donc n'o kɛra fana parce que n'i ko k'i b'a ɲini assise ka kɛ assise inclusive ye assise ka kɛ assise consensuelle ye tubabukan na fɔ ko compromis de fana bɛ kɛ compromis jumɛn ye dɔ bɛ dɔ bila dɔ bɛ dɔ ta donc anw fɛ n'o kɛra an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ taa fɔlɔ parce que an nana kuma kɛra an bɛ taa réunion de kɛ n'an ye réunion kɛ an ka laɲini ye fɛn mun ye an b'o kɛ an b'a da jamanakuntigi yɛrɛ hakɔrɔ parce que an n'a kun kumana yan ni bi cɛ an ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye ale hamina ye Maliko ye an hamina ye Maliko ye donc n'an bɛɛ hamina ye Maliko ye a ka kan an ka bɛn ni Ala sɔnna a ma kumakɛ laban ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a ɲini maliyɛnw fɛ dɔrɔn hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini maliyɛnw fɛ hali bi dɔrɔn an k'an dusukun an k'a saniya an k'a dɔn Mali ni an bɛɛ de ta ye a bɛ se ka kɛ an hakilinaw tɛ kelen a bɛ se ka kɛ miliyɔnw tɛ kelen mais o tɛ maa kɛ fasojugu ye faso ni an bɛɛ ta ye faso tɛ ko gɛlɛya la n'an ma fɔ. An balimaw Asimu ye mun bisimila ni hakilina minnu ye fasiri lase kɛbaw minnu b'a fasiri sabu sɛbɛnw caman bɛ an bolo kɔrɔ minnu kumana nin ko in kan ka sɛbɛkɔrɔ bɔgɔrɔ dɔn nka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni maa min ko ko i bɛ jamana marabaw k'i b'u fɛ la ɲɛɲini nin ko la Asimu kɔni ye fɛn min fɔ kɛkun b'a la ɲɛɲini kun b'a la wa ni kɛli ka kan koyi maliden kelen-kelenna maliden kuru kara an bɛ ka jɛ ka Mali k'a minɛ an bolo la ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ saraka la Mali bɛ se ka mabɔ cogo min nka a ye nin kɛnɛ in sigi ni maa minnu ye o ye politikitɔnw de ye kɛnɛ in kan an ka jamana dɔlatɛmɛ fanga kuntigiw tun bɛ yen Asimu Koyita yɛrɛ dama tun tɛ Ibrahim Isaka Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ kan Shugel Kokala Mayiga yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan yala Mali marabaw kun min y'a to u ye jama wele Ibrahim Isaka Mayiga a ko gɛlɛya minnu bɛ n'u gwɛngɛnen don Mali da la bi a ti ɲɛ sɔrɔ fo Mali de k'a lajɛ an ye se ka bɛn jamana kura sugu min ma ka a jɔcogo kura la la nécessité de refonder la nation malienne kɔrɔlen o kɔrɔlen kɛra Maliko la fili minnu sɔrɔla k'o fili ninnu lajɛ nka wasa sɔrɔla minnu na k'o wasa ninnu fana lajɛ cogo min Malikura jɔcogo ɲuman o min bɛ sen na a bɛ se ka lawaleya cogo min ale yɛrɛ kɔni fɛ les assises nationales de la refondation ne sont autres qu'un tremplin pour mettre à table toutes les forces politiques et sociales a ye kuma in fɔ nanzarakan na Dramane Danbele an t'a lajɛ laada la an ka cɛkɔrɔba ani musokɔrɔbaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ni olu garijɛgɛ ma don sabu an ka maa kalannenw u t'a dɔn fiyewu ka fɔ kalan ye garijɛgɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nanzara sira fɛ anw minnu na an somaw an faw y'an don nanzara kalan na olu minnu n'olu ye jamanakuntigiw ye bi maa o maa kɛra nanzara kalan kɛbaa ye garijɛgɛ de don n'o tɛ ni jamanadenw i t'u ɲɛ ni dɔnni ye i t'u ɲɛ ni faamuya ye i t'u ɲɛ ni hakilimaya ye wa i yɛrɛ t'u ɲɛ ni jamana kanu ye bisimila. Et nous avons tenté par endroit de trouver des solutions. An y'a lajɛ fan dɔw ani yɔrɔ dɔw la an bɛ se ka fɛɛrɛ ani dabali ɲɛ sɔrɔ cogo min. Justement à ces mots qui minent notre État. An bɛ don min na i n'a fɔ ko bi faso in coronen don gɛlɛya minnu n'a kolokololen don ka dabali ni fɛɛrɛ ɲini o gɛlɛya ninnu ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛya ninnu wulili la cogo min. À travers des ateliers, des forats, une conférence d'entente nationale. Dɔnnikɛlaw ani kolatigɛlaw k'olu sigi kɛnɛ kelen kan hakili jagabɔ la maa o maa da kan ka don fasoko la k'olu bɛɛ lajɛlen sigi kɛnɛ kelen kan lajɛ minnu n'olu ye jamanadenw cɛfɔ ni kanbɛnw
ka bɛnko la fasoko la o kɛnɛ ninnu bɛɛ fana tun sigira. Des états généraux, des assises. La filɛli jamana kungo jamana kɔnɔguwanko k'olu ɲɛɲini kɛnɛw sigi ka tɔnsigiw kɛ ka forobasigiw caaman kɛ fasoko in na. Et l'emblématique dialogue national inclusif. Ani jamanadenw yɛrɛw bɛɛ da bɛ se ka don faso jɔli kuma na cogo min maa si kana kɛ denkɛrɛfɛmaa ye a kana ŋaniya ka maa si sen bɔ a la. O kɛnɛ min sigira n'o ye dialogue national inclusif ye nin bɛɛ sigi kun tun ye fɛn min ye o tun ye fasoko in k'a lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye bɛɛ da ka don a la cogo min jamana in a bɛ se k'a yɛrɛ sama cogo min ka bɔ gɛlɛya ninnu na. Sauf que ça nous a pas évité un délitement de l'État encore plus profond. Nin bɛɛ lajɛlen kelen kɔfɛ a ma kɛ sababu ɲuman ye ka jamana in k'a kisi coro ma lafuli ma jamana yɛrɛ a burujali ma dɔɔni dɔɔni fo ka se bi la. Parce que nous avons vu sabu an y'a ye ko ces dernières années. Waati san laban ninnu tɛmɛnen ninnu na. Alors, o la sa les autres autorités de la transition ont dit minnu ye fangakuntigiw ye kolatigɛlaw ye dolatɛmɛ furancɛ fanga in minnu y'a ɲɛmɔgɔw ye kɛ. décidé de changer de paradigme. Olu y'a ye k'a fɔ kɛlɛ fɛrɛ ka falen kɛlɛcogo ka falen dabali ni fɛrɛ kura ka ɲini. En allant à un processus de refondation. Ka sira ta sira min ye jamana in ka a labɛn cogo kabili a jɔsenw na fo ka se tulomaw ma k'olu lakuraya fɛrɛ ni dabali minnu n'o ka kan ka kɛ min b'a to Mali jɔcogo kura o dabali n'o fɛrɛ bɛ tigɛ cogo min. Qui n'est qu'un mot. Certes, ce processus a certes été tenté. Tiɲɛ don hali n'a sɔrɔla tɛmɛnenw kɛra kɛ k'a lajɛ nin dabali nin fɛrɛ ninnu a delila ka laɲini cogo tɛmɛnen ninnu na kɛ. Par d'autres moyens. Fɛrɛ Mais dɔw la aujourd'hui, nous sommes à la croisée des chemins. an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a kɛra i n'a fɔ Mali bɛɛ sira kunbɛn de la o ɲɛɲini ninnu a kɛra i n'a fɔ olu serew danna min sera ka kɛ o kɛra fo ka se o danna bi. Et nous devrons justement tirer leçon. O de la sa a ka kan ka lajɛ kɔrɔlen minnu kɛra kalan walanda jumɛn ɲɛ jumɛn sɔrɔla bilasirali jumɛn ɲɛdɔnna o ko kɛlen kɔrɔlen ninnu na fo ka se bi ma. De tous nos échecs. An ye fiɲɛ o fiɲɛ sɔrɔla jamana baara la an dɛsɛra ko o ko la an ma ɲɛ sɔrɔ ko o ko la k'o bɛɛ lajɛlen lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye. Mais aussi de nos réussites. Hali an ye baara minnu kɛ n'an ye wasa sɔrɔla kɛ ko minnu kɛra fasoko la n'o kɛra wasa ye olu fana jate an'u si ka dɔn. Pour dire nous pourrons prendre le temps de capitaliser. An bɛ se k'a lajɛ ni hakilimaya ye tɔnɔ o tɔnɔ n'o sɔrɔla fɛn o fɛn n'o kɛra k'o bɛɛ jate bɔ o bɛ se ka an wasa ani an bɛ se ka tɔnɔ minnu sɔrɔ o ko kɔrɔ kelen ninnu na. Tout ce que nous avons pu tenter. An sera ka fɛn o fɛn n'an y'o lajɛ n'an y'o dabali n'o fɛrɛ kɔrɔ ninnu tigɛ k'o ko ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ ni hakilimaya ye. Jusque-là, oui, j'ai cité ces forats. Tiɲɛ don cɛsiri wale ni tɔnsigi minnu ni ko ɲɛɲini kɔrɔlen minnu kɛra tiɲɛ don n da sera o bɛɛ ma k'o bɛɛ ɲɛfɔ aw ye. Et aujourd'hui, le modus operandi proposé est les assises nationales. Fɛrɛ ni dabali min ani laɲini ninnu sɔrɔli hakili ye fɛn min ye o ye assise nationale de ye o tɛ fɛn wɛrɛ dun ye assise o ye jamanadenw ka sigi mun na ka hakili jagabɔ kɛ bɛɛ k'i fɛ la fɔ Mali in bɛ se ka labɛn kɔrɔlen fɛn o fɛn kɛra tɔnɔ minnu sɔrɔl'o la fiɲɛ minnu sɔrɔl'o la o bɛɛ ka jate min ye tɔnɔ fɛn ye o ka ta fiɲɛ minnu sɔrɔla kɔrɔlen ninnu na o ka lajɛ an kana segin o fiɲɛ n'o fili ninnu kan o foroba tɔnsigiba ni jamanaden bɛɛ lajɛlen dama ka kan a kɛnɛ in sigili la o de ye assise nationale. La refondation. Ka Mali kura labɛn ka Mali labɛn cogo kura la. Autre chose que un tremplin o dun tɛ fɛn wɛrɛ ye remettre sur la table. O dun tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi kɛnɛ don foroba kɛnɛ don fɛn o fɛn ye kɔrɔlen ye k'a bɛɛ lajɛlen yugujugu k'a da jamanadenw kɔrɔ
bɛɛ k'a lajɛ min ɲɛna min man ɲɛ min ka kan ka labɛn min ka kan ka to yen min ka kan ka bila yɛrɛ min ka kan ka jidi. Toutes les forces politiques sociales. Jamana dugulenmow bɛɛ jamana kolatigɛlaw bɛɛ jamanaden kelen kelen jamanaden kulu bɛɛ lajɛlen maa si kana kɛ denkɛrɛfɛmaa ye maa si nin kana bɔ a la maa si da kana bɔ a la ni a kun kɔni ye fasoko ye. Syndicales et autres du pays. Hali cakɛlaw ka kuluw kɛ ani u ɲɔna kulu tɔ bɛɛ lajɛlen. Pour repenser les propositions de réforme. Yɛlɛma minnu n'o kan ka kɛ n'o ni kɛli ka kan o ka kɛ fiɲɛ minnu n'o sɔrɔla kɔrɔlenw na o ka ladila kuntilenna ni hakili kura ni dabali kura minnu n'o kan ka ɲini min b'a to jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ o fɛɛrɛw fana ka ɲini. En un mot. An ka gɛlɛyaw la. C'est possible. A ye se ka kɛ a bɛ se ka kɛ koyi ɲɛ yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la. Et d'ailleurs pour sa réussite. O yɛrɛ de la cogo min wasa bɛ se ka sɔrɔ ni jamanadenw ka forobasigi in na forobatɔnsigi in na forobakɛnɛsigi in na a ma min fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o de ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye min kɛra ni diɲɛ bɛɛ sɔnn'o ma ko jamalajɛ min kɛra faso in kɔnɔ n'a kɛra misali ye ni diɲɛ bɛɛ b'a fɔ bi n'o ye kurukanfuga sigi ye nin ɲɔgɔnna delila ka kɛ Magan Sunjata fɛ ne tɛ dɔfɔtigi ye n t'a karamɔgɔ ye nka tuma o tuma jamanadenw ma kun sigi la fiyewu bɛɛ k'i fɛla fɔ fasoko la bɛn ka kɛ ko dɔw kan minnu ye bɛnta ye min tɛ bɛnta ye min ye kɛta ye min tɛ kɛta ye min ye fɔta ye min tɛ fɔta ye faso bɛ se ka jɔ cogo min ni bɛɛ bɛ na sɔn o kɛcogo ma ni maa o maa kɛra o kankɔrɔ sɔsɔba ye e kɛra fasoden jugu ye wa ni maa min kɛra cɛsirikɛba ye o sira fɛ e kɛra fasoden ɲuman ye wa faso bɛ dabali ni fɛɛrɛ tigɛ bɛn kɛra min kan o k'a lawaleya dɛ maa ɲɛda kana lajɛ maa somɔgɔ kana lajɛ sebeɲɛw kana lajɛ n bɛ fanganaw kana lajɛ hali ni jamanakuntigiya kalifara e la mane ye nin sigi kɛ u k'a ma ko kurukanfuga sigi o kɔfɛ jamana in nana kɛ jamana ye o kɔfɛ diɲɛ bɛɛ ye Mali ko fɔ yala o si don sa wa a fo ni Isaka Mayiga fo n'a sigira n'a y'o ɲɔgɔnna fɔ an ye kɛ n'o tɛ kuma in bɛ tali kɛ nin de kan Rajal n bɛ tila ka kuma d'i ma. Pour la réussite de cette inclusivité. Jamanadenw ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min bɛɛ da ka don a la bɛɛ sen ka don a la bɛɛ niyɔrɔ ka k'a la bɛɛ yɛrɛ ka a k'i ka ko ye maa si kana kɛ denkɛrɛfɛmaa ye maa sen kana bɔ a la maa da kana bɔ a la bɛɛ kumayɔrɔ ka kɛ bɛɛ fɛla yɔrɔ ka lasigi bɛn ka k'a kan ka fɔ nin ye jamanaden u ka kuntilenna n'u ka hakilina ye. Les autres autorités du pays. An bɛ don min na i n'a fɔ ko bi jamanakuntigiya kalifalen don ɲɛmɔgɔba minnu na fangatigiba minnu na. Ont commandé au gouvernement. Olu y'a laɲini k'a lakaraba jamana marabaw kan. À sa tête. N'o ɲɛmɔgɔya kalifalen don min na bi. Le chef du gouvernement. N'o ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ bi. Et à la recherche tous azimuts de cette inclusivité. K'a lajɛ maa o maa bɛ yen kulu o kulu bɛ yen jamanaden o jamanaden bɛ yen cakɛ bondaso bɛ yen fɛɛrɛtigɛ bondaso bɛ yen maa si nin kana bɔ nin na bɛɛ lajɛlen ka karama k'u wele u ka ye nin kɛnɛ kan u da ka don a la. En allant et en exposant la vision de cette refondation. Ka bɛɛ sɛgɛrɛ ka jirali kɛ hakilina ni yecogo ani dabali ni fɛɛrɛ min n'o bɛ ka kofɔ faso ko in na faso jɔli ko in na kɔni. Toutes les forces politiques et sociales. Jamana fɛɛrɛ ni bɛrɛbɛrɛ ni a kolatigɛ kulu n'o ye fanga ɲinitɔnw ye u bɛɛ lajɛlen sen ka don a la u bɛɛ lajɛlen da ka don a la. Ce qui fut fait. U fɔra cogo min k'o kɛra ten koyi. Qu'un certain bonheur d'ailleurs. Fan dɔw fɛ dɔw a taara dɔw jimi sira fɛ a kɛra dɔw hakilina ye dɔw yɛrɛ bɛ a kuntilennaw kan. Mais beaucoup reste à faire. A tɔ o de ka ca ko kɛta tɔ ka ca kosɛbɛ. Et le président de la transition. Don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ bɛ yen n'o ye Asimi Goyita ye. Est personnellement impliqué à cela. A yɛrɛ sen bɛ a la koyi nin ko in a da b'a la wa a cɛsirilen don a bɛ se ka kɛ wasa ye cogo min. En rencontrant chacun. K'a lajɛ cogo min bɛɛ kelen kelen na ka u sɛgɛrɛ wala k'u wele ka se ka kuntilenna in fɔ u ye cogo min u ka sɔn n'a ye. Autant qu'il a pu. A seko a n'a damajira a y'o kɛ o ko la.
en désignant aussi, en mettant en mission un panel de hautes personnalités. Jamana kodono, jamana mafamiale chama kubla obarakena. Pour parler avec chaque force politique et sociale. Kalaje, kolatigela, dabali ni fere, ni kulu fenfembe malikonaya, abe kelingilina, halini dumbi kaka, chomi, abinason. Et réussir l'union sacrée autour du nouveau Mali. Chomi, maliden kele, maliden kulu, maliden kuru karabela jilembiseka, jien chomi, kiyere ndi, kiyere sarakati, chomi, malikura, obseka, labe, ni maliden beka wasai chomi. Que nous attendons et que nous prions. Besiki mbeka min kono faso kola, beka la yini ye minye, benga niya ye minye, bebeka dalike, ala yoro chomi, amseka wasasoro, malikoina, malikura min kangadla. Nintuye isaka maigaye, minye asimi koita yere, nganiya minye alela, abafe malika ke chomi, abafe jamani, akaka nindungoye chomi, anga wasani jamani ye chomi, ale nyebala chomi na, anganiya ye femi, de ses attentes vis-à-vis de la classe politique et des regroupements politiques. Wa alere bafe berebereton anda fo politikiton sawa hali mun ko kute politikiton nga faso ko yin ka hamiye uka joda beni lanyini nunu sorolila jamana de be ke miri la kafo faso mbe dakumi ngambi joda befe ngania befe dabali be bolo be ka se ka nyon soro chogomi amseka wasa soro malikola chogomi asimu kala nyini miye ko mo wili kunde we. Mesdames et messieurs, ale ya damne nazara kande do nazara wunulu be kuma damne o ba damne ni muso de folo on du fe malikona ya on ga tabulu na nga tasira muso madogo yate be ni ka dien famun chugote note ni mu be la jela abe damne ni fon fembe fo abe damne chow ani muso makorobo ani démission on ga to ta usrafe komi amen nazara sara de fe ale ko muso ani cheba minumbeya. Le président des partis politiques, mesdames et messieurs, en vous conviant ce matin, nous visons des objectifs essentiels. Il s'agit, dans un premier temps, en votre qualité de premier responsable des partis politiques, de vous rencontrer directement. Pour à la fois vous connaître davantage et vous réaffirmer les principes cardinaux de notre ligne de conduite. Le deuxième objectif vise à échanger avec vous. Un sujet d'intérêt national majeur. Quelles sont les assises nationales de la refondation? Nous de anga jekasigi de malidembe anga jekasigi. Jekasigi ni furuba jekasigi di kalaje amseka malikura labe nchuko kuramina. Certes, le contexte que nous vivons est difficile. Ambe wati ni domina bi dongele wati gelendo. Et ma joie est aujourd'hui immense. Ga nese bokoro niso dialendo ngwasalendo. En me retrouvant face à vous pour discuter de voies et moyens. Neni au kasi ambe nyebe yona kalaje timisra ami dabali ni fere no kanka nyini anfe permettant de consolider notre démocratie. Mimbato ami jeka sigi mina jeka fangasi jeka fasosi ambo mina kase ko sinzi kalabe nambe ka wasai. Et surtout à un moment kerengreni nyana watila nous avons résolument décidé nambela jele ninde do be ka be akan ka alatige nyini
k'a dabali ɲini k'a ni mina ye d'opérer des réformes indispensables yɛlɛma minnu ni labɛn cogo kura minnu ni faso n'o labɛn ninnu ka kan bi faasi pour le devenir de notre nation. an ka jamana sini a bɛ latigɛ cogo ɲuman min na. C'est l'occasion nin ye kɛnɛ ye bi ne bolo de vous réaffirmer avec force et pour que cela ne fasse l'objet d'aucun doute. ka segin a kan ni kɔnɔnjɛya ye siga yɛrɛ ka bɔ a la an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka siga bɔ a la pewu. Que la finalité recherchée est le renforcement du cadre institutionnel. laɲini gɛlɛgɛlɛ min bɛ nin tɔnsigi na o de ye ka jɛ ka fanga tɛmɛsira ɲini ka fanga bolo fɔra ɲini ka kolatigɛ kulu sigi sur la base des réformes pertinentes. a sinsinni ye yɛlɛma minnu ni olu kɛli wajibi de ye n'a ni kɛli ka kan bi Gage d'une bonne gouvernance, min b'a to jamana in mara a bɛ kɛ mara kɛcogo ɲuman na de plus de paix et de ka dɔ fara karama ni bɛn kan sécurité pour notre lakana pays. an ka faso ye. Ma vision repose sur 3 principes, à savoir ne yɛrɛ ka hakilinaw a sinsinnen don yeta ni yecogow la ne kɔni fɛ asimu l'équité, tilennenya an ka kɛ laadiri ye hakɛw bɛɛ ka hakɛw ka matarafa et l'inclusivité, maa si kana kɛ ka sabu kɛ ko dɔ ye k'i sen bɔ a la bɛɛ da ka kan ka don a la bɛɛ niyɔrɔ b'a la bɛɛ sen b'a la bɛɛ jeniyɔrɔfin b'a la et le consensus. ani an ka bɛn jɛ ka bɛn jɛ ka fɔ o ye damu ye Pour le respect des principes submentionnés, cogo min minnu ɲɛfɔra sisan o bɛ se ka labato ni labato cogo ɲuman ye cogo min je ne me lasserai jamais d'y œuvrer. ne tɛna fari faga o baaraw la fiyewu fiyewu J'en ferai mon bréviaire et engagerai tous ceux o ye ne kalikan ye wa fɛɛrɛ o fɛɛrɛ dabali o dabali bɛ yen qui m'accompagnent en affaires autant. maa o maa ne i ye ne jɛɲɔgɔn ye i ye n baara ɲɔgɔn ye o hakilina min bɛ ne na o hakilina kelen dɔrɔn de ka k'i la wa i k'a kɛ o kɛcogo la koyi Nous avons la forte conviction que pour an limaniyɛnen don a la bi sortir notre pays cogo min an b'an faso in bɔ nin gɛlɛya in na de cette crise sans précédent n'a a gɛlɛya ɲɔgɔn ma deli k'an sɔrɔ fɔlɔ à laquelle il fait face depuis près d'une décennie ni jamana in coronen don la bi a bɛ furancɛ jaanin bɔ bi et que certains qualifient de multidimensionnel. ni mɔɔ dɔw ko a nasiraw a ka dun a yɛlɛmabolow ka ca a gɛlɛyaw u ka ca kosɛbɛ Il est impérieux de réaliser une union sacrée an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi n'an m'a to an ka ɲɔgɔn minɛ de tous les Maliens, quel que soit le bord politique, malidenw o maliden hali ni aw tɛ kuntina kelen ka jamana dabali ni jamana jɔfɛrɛw la aux religieux auxquels ils appartiennent. hali n'a kɛra diinɛ kuntina ko ye kɛ bɛɛ n'i ta Il est donc important nafa b'a la kɛkun b'a la bi wa ni kɛli ka kan bi que nous nous dressions an ka wuli comme ka un jɔ seul homme i n'a fɔ cɛ kelen pour faire face à cette épreuve. gɛlɛya min gwengenen don mali da la an ka kan ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ cɛ kelen ka jɛ k'o gɛlɛya nin wuli a fɛɛrɛ n'a dabali a n'a cɛw kɛ S'agissant de l'organisation des assises nationales de la refondation, min kɔni ye jamanadenw ka jɛ ka sigiba min faso jɔli cogo kura la o ko kan je voudrais, de ne façon tun b'a fɛ solennelle, inviter tous les acteurs politiques kɛnɛ in kan yan k'an kanbɔ jamanaden kɛ bɛɛ kɛ n seere ye ka fɔ fɛn o fɛn ye kolatigɛlaw ye politiki sira fɛ o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛ tɔn kelen kelen bɛɛ exclusifs à y participer k'a ɲini u fɛ maa kelen tɛ kulu kelen tɛ a bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka i nin don nin lajɛ in na afin que les Maliens puissent ensemble jeter cogo min malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ ka labɛnni kɛ ka jɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ les bases d'un nouveau contrat social maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min ka ɲɔgɔn minɛ ka layidu ta ɲɔgɔn ye malidenya a waleya ɲuman sabatili la entre l'État et les citoyens. malidenw ani mali marabaw cɛ La période de transition en cours est une opportunité pour le peuple malien don latɛmɛ ni furancɛ fanga ni waati la tɛmɛ fanga min bɛ sen na bi nin kɔni ye sabu ɲuman de ye malidenw bolo de se concerter, vision de changement et de réformes globales nécessaires k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina ni kuntilenna minnu n'o ka kan ka ta min bɛna ni yɛlɛma ye yɛlɛma minnu n'o bɛ taa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakilina fɛ an'u ka nafa sira fɛ d'identifier k'a les lajɛ points de ɲɔgɔn fɛ blocage yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni gɛlɛya bɛ o yɔrɔ la ni jamana in coronen don
o yɔrɔ ninnu na n'o ye faso in balansabu dɔ ye empêche la mise en œuvre des propositions min b'a to hakilina ninnu bɛ se ka lawaleya cogo min de solutions visant à restaurer les principes républicains yecogo minnu ni dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ yen min b'a to jamana in bɛ se ka kɛ an bɛ faso ye cogo min k'a forobaya jamanaden bɛɛ lajɛlen ka nafa ni tɔnɔ sira fɛ et démocratique ani bɛɛ da ka don a la bɛɛ sen ka don a la a ka kɛ jama ka hakilinaw kan les faiblesses et failles fiɲɛ minnu bɛ a la ani dɛsɛ minnu n'o kɛn bɛ ka Mali sigi a sen sabara kɔnɔ bi ont dégradé le système de gouvernance n'o nana kɛ sabu ye ka jamana mara yɛrɛ lafu k'a langolonya k'a lajogo juguya wale ninnu sabu ye au Mali kɔnɔ y compris la gouvernance du secteur de la sécurité hali min bɛ tali kɛ mara min n'o bɛna ni kana ni lakana ye dont les effets les plus visibles ni a kɔlɔlɔ min bɛ bi ni bɛɛ ɲɛ b'o la demeure la menace terroriste n'o de ye pabalikɛlaw ka dagaw sigili an'u ka tuɲɛni walejuguw ye la criminalité transnationale organisée les conflits baara jugu ni kɛwale jugu minnu bɛ kɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'u danjɛ la communautaire et la hali kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn tuɲɔgɔni wale ni ɲɔgɔn kasara wale cɛjugu défense de notre outil de défense min b'a to an ka lakana fɛɛrɛ ni dabali ani o mow face aux menaces existentielles qui nous assaillent il est indispensable ka kimɛ gɛrɛntew ani kojugu minnu n'olu sarilen don fan bɛɛ lajɛlen ka Mali kan bi d'œuvrer à la refondation du Mali bɛɛ kan ka dɔ de kɛ k'i kɔnɔnjɛya Mali kura a bɛ se ka labɛn cogo kura min na il s'inspirera en un premier temps en premier lieu bɛɛ kan ka min to i hakili la n'i b'o kɛ i jɔsen ye monde politico-institutionnel politiki fɛɛrɛ ni fanga bondasigi ni fanga maracogo ni fanga bolicogo la et des valeurs sociétales déjà partagées par l'ensemble du peuple malien malidenya yɛrɛ kelenya ni hadamadenya o jɔ kolo sinzini min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka kɛ an dɛmɛnan ye ka kɛ an wasalan ye min b'a to an bɛ se ka laɲini ninnu sɔrɔ cogo min l'objectif général de ces assises est de faire l'état de la nation nin tɔnsigi ni jamasigiba min de bɛna kɛ fasodenw tɔgɔ la Mali yɛrɛ bɛ kɛ cogo jumɛn na bi dɛ Mali bɛ lahalaya jumɛn na Mali bɛ cogo di bi Mali yɛrɛ kɛkun ye jumɛn ye bi Mali bɛ lahalaya jumɛn na bi Mali bɛ kimɛ jumɛn na bi Mali ko yɛrɛ bɛ dakun jumɛn na bi et d'engager un véritable processus de refondation du Mali nin bɛɛ kɔfɛ k'a lajɛ dabali ni fɛɛrɛ ni kɛkun ni wale la yala an b'a fɛ Mali in ka labɛn cogo kura jumɛn na refondation kɔni k'a jɔ ka bila jɔsenw kan fo ka se a bili ma u bɛ se ka dilan cogo kura min na sur la base de discussions franches n'a bi kɛ ni kɔnɔnjɛya ye kumaɲɔgɔnyaw sira fɛ ani tiɲɛfɔ ye ka musalaka bɔ a la sans tabou foyi kana datugu foyi kana kɛ jakumabɔ ye k'o datugu ten da ka se fɛn bɛɛ ma mais dans la stricte convivialité nka a ka kɛ bɛn ani karama ni ɲɔgɔn bonya kɔnɔ Rajal ninnu ka tubabukan ninnu n b'a dɔn a sɛbɛnna ka don a bolo hakilimaw de y'a fɔ ne bɛ min ɲini e fɛ sisan komi dunkibaru an bɛ ɲini ka se a bɔjɔyɔrɔ Mali online olu ye politikimaw ɲininka ne fana b'a ɲini fɛ adama tɔɲɛmɔgɔ Mari Macha a tun ye layidu d'uma ka fɔ a bɛ jɛn an ka taa baro kɛ i bɛ wuli ka s'a fɛ n'a ye don min fɔ politikitɔn bɛ yan Amadu Koyita ani cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali ni minnu y'i wele i b'u ka nimero ta i bɛ taa don u kan ko Asimi ye fɛn min fɔ o ye nin ye yala olu hakili la ko hakilina ɲuman don wa mɔgɔw dɔw n'a fɔ ko anw ye ninnu fɛ maaw ye ko n'i y'a ye an b'u ka kumaw fɔ a bɛ ta mɔgɔ ma dogo bɛɛ Ala ma dogo tɛ dɛ nin baara min bɛ kɛ anw fɛ kɛkun foyi t'a la fo an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Ala mana maa minnu garijɛgɛ nanzarakan na ale yɛrɛ m'a fɔ ko inclusivité wa n'i y'o bamanankan fɔ bɛɛ da ka don a la bɛɛ sen ka don a la a kana fɔ maa si ko nka ni maa min b'a fɛ k'i yɛrɛ bɔ a la dun ne ko faso ko n'i y'i sigi m'o n'a fɔ i taara so i tɛ wuli k'i jɔ faso in n'an tun y'a faamu n'o tɛ nin kɛnɛ in kan ni bɛɛ tun sɔnna ka ye nin kɛnɛ in kan ni min tɛ bɛn i ma k'o fɔ min bɛ bɛn i ma k'o fɔ an ka jamanadenw kɛ seere ye nka seereya dan ye Ala ta ye tuma dɔ la an ka bɔ ni fɛn dɔ ye min b'a to an ka jamana b'a yɛrɛ sɔrɔ n'i ko fasodenw o ye faso halaladenw ye dɛ
ni kuma nin tibna bedoma note faso halala de faso furuba kuma bike kiti tafo akeneka hali nama mine beka doka fo ifela eni nga akilna kelendi kanga tu ambe mirila mali ni nunu kera tafenye wa yere ku kononje ya numa tawati numu kononje ya fasoyi ala kan kisha ala kan tanga ne ba feka kuma laban dima nga bita imblaya shini ngoni donki baru be ebolo do na tanunu anga seka fenfo maldewnye note politiki tondo nyini ngale lu ya jira ka fokolo na ye akeneka hali minu fana ko kute ya akeneka dalubu bolo sabu dana baliya ambe domine ina foko mini bi ibe mali gelaya do andante nyona wata juru sara ya kena ki to fangana nyere fanga soro bi men da juru sara ila munu do be olu yere tafe lafiya kana fiyo na ngoni nde ni faso jo ni amara berete awmulo akafiri amugo shitala onga maldunga nga femi me chorba e mi fo kunungo andala je noko ni konna puma bana mina puma di emasa ibe bitayi fori yoromi onga puma nunu lasili ni fiye sorlanga lakalila yoromi ibala tle ifela mi ni ka dimisenia ama fo kunungo kuni dimiseni tege kuraka je kwa bi makoroba dege nomi alaka jamana yi alaka siga erema rajal kuma laba mi bolobi Ramiro Jose mseka fo Assimi Goita kuma na miniti jankono wakati jankono anya ka korofo lame korofo nunu famba be talike jamana den wuli de ma kan bolo di nyoma mo kana anya sigi ka kuma kada ga jamana be la lamina ni sigi ka kuma dola ante no fam ni kuma fo ka me kuma dola iba fo ka fo mani problem fura sigi ka kuma de na ni sigi ka kuma ni be ka ni ona chamangera de ni agli bala Ibrahim Bokar Keita be wuli ke domina dialogue national inclusive la o do ya soro mali tunga kalande mali sona kata kuma hali munu tuye fanga sinama tonye oli tunye muruti minke kuteta ko imbe kunche domina utara keneka wini ni ngara ko muda to mana uko kuluma bonya woni li kanga ke tugo mira uluma wole tugola odo joni de tun bana kata oli de be fanga la bi misalila odo jamana ministre nyamo min bembi oli de ku tata sigi ka kuma ika kuma isonto de jira ko yemi fo an tume duguma me biaw nana sanfa an ban ta juru sara ni politique mo ni nga bo de fo parce que ni mega wolili ke bi ni jamana premier ministre do kuno funa bana ka ta ka usuro nunu be fangala o la ta juru sara mali mo to la de mali mo be basigi de la mali mo be banela jamana bende ko sigi wakati teni Ramiro Jose utu ku fe de ma fo tieni bi de nga utu ku fe wu hakilna de fo fangala tene funa wakati manja kalo damado ni hakila ka fo jamana ka priorité bawe minne minbe ni fangam paro ni jamana don jera nai wo mo suganti metu hakila ka fo ni bara wakati de an wo wakati minge ni kuma nyerela anga sigiga kuma nte sigiga kuma anga do fraka nte do fraka ni wakati tungera bara la samba soro jamana mbora bolola de won ne mifo ni sigiga kuma de afrai an jamana don yaunde bana kante sigi kadaga ni ta wakati na yera ka fo sigi de afrai ambeta sigi ke awole la nugo mali de awole mo de awole me ni mali de awole anti se ka ba mali bolo mengo mbado Assimi Goita nyina kai milia mimbala ukai abega wole ni ke funa mbado ka fo wole nteka bo ada ba dusukuna na Jose politique mo ni woro dama ni yonche ko bu ni yonche de awu fo nyoni principalement docteur Sugar Kogola Maiga ima Assimi premier ministre be sisa ayra magera wala nimbe tunkanga ka mena kalaga na dana Sugar mama fi ni te sonde dakunde bu ni yonche ngo misiga mifo wole ngoni nena na ni mali kodo beka tanga ta siga kuma nango mbado funa hali siga kuma make kube an kunga min keleme kan sugula folo ni kuma kadaga maldon keleme ku jigida Assimi Goita kan wakati nuna namanya kaba fanga ko ni porona nyemo baya lidi donc ambe doke ala ka fanga ka nyobulu na siga kuma na yera ka fatna siga ke jamana be joka soro ni sigi make de sigi to munun kera ko resolution na bo jamana don be na mununa baraka kenoike ali sisa concertation nationale make transition damne lawa voilà donc politique mo ni funa munun be ga fo kuteta utu ku fe de ni funa be ga woleli ke beni na nya de do ala de beni ko tiendo angon bado a tien ala ka bange mali ka herela chekoroba muso korbawu amai ni ne mali koyi ale ni ne be kumana gatuma dolanga hakilna wurete kilinyi note mo mi wele ne dambe wala koni hali danin tala ayi kambo jamana dembe ya kuma kame ni yayi an ba yele mabamanangana akunye jumai ayi karsa mine aba kono ayi minfo anta mine no efolo onga politique ya faden juya
ya kenamba kila ni ya ye ka fo jamanaden fanba bambe politique mo lango ni nedo hali ni ma bende ko fanga poruna ntola ena kera kamando jamana bise ka yere boala chogo mi ito fere tike ne ko ayi e yere je dongo do koloshi de bebolo ala kana nya nunungolo ala kana nya nunungolo o fana ma fode fasukola beki kononje ya de beki kononje ya beka alaje jamana imbe daku mingambi e welela ta ala ukene ka afo aka kundlena ni ye otene felai obibe nga tabali adu ufana ka jugude iwelela faso kene ka kitita ta iki felafo angame ante jimi anufe ko jamana deun be romina ko bi ku kalama de ne ko beti ta imblawa akera nanga sigina e jugu ala anto bla e fana mi ni fanga dirima mbe nta juru sara ito bla ayera ko tinye soro ambi domine ko bi ni mo makira ta juru sara kala jamana deun bi bayla de na fora ko ni mbela e ka boba mako ya ndoro ne bita kuchala takai haliji uta soro kami ulu bina ke chogodi mali yoro jumembe ko basiki be a cena umbolo aka cena numbolo kono farale magote maka nyonya ne na de nunu ko ni tali wajibi de asimu nunu tali wajibi de amena chugo ubora sranyuma fesa ubora swajugu fesa unata nga utali utato anga bechi ufana mafode ningone ne hakilina ima ne ka hakilina utekele nga were fana te bashi yokoy ala ka ambe sabama ambe fulike lamebo belajele kononje barami no beka ke flake fe no ye radio benguma nyimgo ba no ye kramgo modibo jalo ye kwani ci aka kononje ala ambe fulike lamebo belajele mideli ka puma min fo on goni fe Jose Traoré rajal on ma fadenye on na koyi radio barala be yambalima de be yansinji de mogo be kika haminde ka jamana deumbo kumbana ke ka fenfu ye femi no ala yesranye kuma uye ala kanke ala yesranye kuma bawe jamana imbise ka yere soro ni kibaru ya minu ye jamana deun te femi ngalama kula dunia ula mi ye jamana marabawu ye ka fenfu ye femi ye jamana deun ka konogbanu ka hamina ko ye barani filiti bankoy dafaliya ala de tay ci qurbani musokorbaw ala ka shini kena di awma mali bana yele domi o ka soro o bela jelembe mali koni ya nyejibo nga mali binani radio islamique nimbe ali be bunki barulasi ko ambella bena ambetaw yero funa fe nga on baranyo folo yi radio ni nambe lasili la ka bo radio kono be o de benguma la voix de Bramso Allah nyimro ba no jalwe ambe afu ka bargada aka kononje ala mami ya sabu mai o Brahma dunyai Bramso kwani sege kwani chi kwani horonya kanu kanu banjia ni ambo kai nande ungabla sralikai oni chi okotlo majola hagito benika sali ala Muhammad